lamɛnnikɛlaw aw salam alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lasew tuma bɛ bi ye juma ye lahɔrɔma donba bi ye juma ye bato kɛ don ye juma ye bato fɛn fɛn min kan fɛ bi juma ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ bi juma o bɛnnen bɛ nazarasan kalo filanan o ye février kalo de bi o tile 12 ye ka bɛn 2021 san ma farafin kalo bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye arajaba ma kɔnɔ ye fɔcogoya laseri laban an b'a lɔn k'a fɔ bi o tile 29 de ye jate la san kalo wɔɔrɔnan don hijira san 1442 sanu dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ kununko ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna yɔrɔ 3 bɛɛ marifatigiw ye marifa ci ni ka waleyaw ta ye o yɔrɔw la minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ o kɛra marifaciw kɛra yɔrɔ 3 bɛɛ la ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ bi Mali jamana kuntigi kura n'i y'a sɔrɔ o ye Faraɲɛla fanga ɲɛmaaba ye ale ye taamatɔ ta kununko ka taa ye Moritani o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ bi k'a dɔn k'a fɔ kulu min bɛ n'o sigilen bɛ sigikafɔ kama an ka jamana kɔnɔ na sigikafɔ min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o tɛ dɔ yɛrɛ ka se ka Alizeri bɛnkan sɛbɛn min taara ye o bɛnkan sɛbɛn bɛ se ka don bala cogo jumɛn de la bɛnkan sɛbɛn baara o baaraw olu ka lajɛ sera ka kɛ Kidali kununko o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛ ka kunnafoni la kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara nin kan lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ka baara tɛ dɔ ye dɛ bɛnkan sɛbɛn min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o tɛgɛlabilalen bɛ Mali ni marifatigi jɛkuluw ni ɲɔgɔn cɛ o kɔlɔsili baaraw o kulu kununko olu ye lajɛrɛ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u ka lajɛrɛ kɔni o waleyara Kidali o ye maa caman ka ye kamana na kabini ka dɔn k'a fɔ baara in kun sigira sen kan ko nin ɲɔgɔnna ma se ka kɛ Kidali an b'a lɔn k'a fɔ Faraɲɛla fanga maa ɲɛmaaw olu y'a yira k'a fɔ ni ala sɔnna ma bɛnkan sɛbɛn min n'a tɛgɛ bilalen bɛ Mali ni marifatigi jɛkuluw ni ɲɔgɔn cɛ k'a kan ka don bala siraw sira fɛ k'olu b'o ko kɔni k'a sama ka se a laban yɔrɔ la an b'a lɔn k'a fɔ maa caman ka fɔ la kununko lajɛrɛ min n'o kɛra o ye maa caman kɔni nisɔndiya lajɛrɛ in kɛra kununko Kidali ale mara ɲɛmaaso la n'o ye gouverneur ye an b'a lɔn k'a fɔ a kɛnɛ kan u ye Mali kɛ jɔnjɔn n'i y'a sɔrɔ hymne national ye e ka dɔn baaraw daminɛ n'o ye o kɔfɛ Mali ka drapeau ko tun bɛ kɛnɛ kan kununko an ka Faraɲɛla fanga maa ɲɛmaa n'i y'a sɔrɔ o ye Badaw ye sariyaw y'a yira k'a fɔ ɲɔgɔnyew kɛnɛ na o photo kan ka ye cogo min n'o y'o ja ye k'o ja tun bɛ e ka dɔn k'a fɔ yɔrɔ in na Mali drapeau kɔni tun bɛ e ka dɔn k'a fɔ yɔrɔ in na ye wa lajɛrɛ in sigira min ye marifatigi jɛkulu yɛrɛ ka maa ɲɛmaaw n'i ka dɔn k'a fɔ diɲɛ signali kɔnɔna na maa ɲɛmaa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu ka baara kɔni bɛɛ lajɛlen bɛnnen bɛ nin basigi ni nin lafiya e ka dɔn kulu kɔnɔna na olu tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se Mali lakana tigilamaw yɛrɛ tun bɛ yen marifatigi jɛkulu fana tun bɛ yen kunnafoniw na ko i ka dɔn kumaw daminɛna mun kɛ min ye ka dɔn k'a fɔ wulikɛjɔ ye Kidali marabolo bɛ se ka ɲɛta sabati cogo min na o ɲɛtaw da sera u kɔrɔfɔw bɛɛ lajɛlen ma ka tila ka fɛɛrɛ tigɛ u kan ka wulikɛjɔ jumɛn de kɛ lajɛ fanba bɛɛ lajɛlen kɛra o ye ka ɲɛsin Kidali n'a marabolo ma k'a to Mali kɔnɔna na fɛɛrɛw bɛ se ka tigɛ cogo min na ka se ka basigi ni lafiya k'o sabati an b'a lɔn k'a fɔ kuma fanba kɛra o ye maa caman ka fɔ la ko nin min kɛlen filɛ ne nin ko tora tan e ka dɔn ko nin b'a yira k'a fɔ malidenw minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bala yɛlɛ bɛ k'a fɔ ko Kidali a tɛ se ka taa ka Mali to ko nin b'a yira k'a fɔ ko kumaw bɛna bila sababa minɛ kɔnɔna na kuma koloma tɛ dɔ ye musokɔrɔba dɔ min kun da ye dɔ furancɛ kelen o tile saba fɔlɔ ma a man k'i ba tan o la ninnu ka teriya walima ninnu ka bɛnɲɔgɔnya kuma maa caman bɛ siran ɲɛ dɛ k'u sɔrɔ ka zonkɔrɔ tubi o tubi ani fɛn ɲumanni tamaw ti ban u bɛ to nin na ten gɛlɛyaw bɛ tila ka sira sɔrɔ maa caman ka fɔ la ko nka ni ala sɔrɔ ma ni jamana ye wulikɛjɔ kɛ nin kɛra cogo min na ka se k'a bila sababa minɛ kɔ k'a dabali la ko basigi natɔla fila an ka jamana kɔnɔ ala k'a kɛ ten n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ an ka Faraɲɛla fanga maa ɲɛmaa n'i y'a sɔrɔ o ye Badaw ye ale ye taamatɔ ta kabini kununko ka taa Moritani o taama tɛ dɔ ye dɛ lajɛrɛ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o lajɛrɛ kan ka kɛ n'o bɛna kɛ Tchad jamana kɔnɔ na N'Djamena G5 Sahel jamanaw o maa ɲɛmaaw ka lajɛrɛ o bɛna kɛ kalo in tile 15 ka se tile 17 ma kɛ kɔnw ye ani Moritani jamana masakɛ u bɛ se ka hakilila dɔw di ɲɔgɔn ma basigi ni lafiya ka ɲɛsin Mali ma taama kunba de y'o ye a taatɔ la a taara bila sira i ka dɔn k'a fɔ Asimi Goita ka taa se fanga maa ɲɛmaaw u jɛra ka taa jamana kunniko la ni ka taa bila sira kuma kolomana tɛ dɔ ye
abna tani korofo munu na niya soro na bele ile te dore malika basigi ya rabbi ala ka blo mene kono na mburai ambalona ka fo bi mi e kado ka fo wuli ga joye ku chala marabulo kona na ayira la ka fo ku jala la kana baw ku ye wuli ga jo mi niya soro kera do froye timeni na ka segu tega da mi e moto zo do ka sega wulu tega ka sega wulu ko ni mene o mi kera ki kado kulu ka sega lu bele ile kona na ki kado moto zo nu ki kado ku tara ka ta ma to fo ka fo kulu be moto nu soro ma mi mbolo o ye kado ka fo ma ye ma mi la ko donembe la kana tigilamaw fe ka don ka fo la kana tigilamaw ko ni olu be wuli ke jola ali bi ka sega lu sigi sengani na nyone munu be ke kuchala na lamini kono na ka sega dangarula ambe dugo de ke ma munu ga baray ni wala nonu yi ya rabbi ala ka furabon kelgena bela jeli ka wuro nyema namburai mi arabado na tanye jago kela u kata se mobili bolibaw olu be ka barabla ko ni ka sego boloda ka so ke ku ka hake daw be olu ko ni e ka ko jamana be ka bla siraminga na mabo ka utina sonfio buna barabla ko ni ka sego ke kuma ko mara chebere gela munu bu daga ko na bi fura be se ka soro la chogo mina be dugo de ke ala ka bela yele bla basi ni lafia ka se ka be nyonya so tanga jamana kono namburai ambalana ka fo mali ministri nyama ni ya soro betali ke Moktar Wanna ale ni politiki ton ye nyonye ka se ka kuma chaman fo fere jmele ka ke franjira fanga fe wuli ka jaw be se ka sabati chogo mina ambalana ka fo adasiru mani parti politon la gerela a kene kan mi ka do ka fo chema iber kulubali ale ba nye fonyi angalame jamana sharia damado be oluka anga yelema kala filu fana bolo dalendo chema che fanga mana ba o la ben ani jamana sharia sumba ere ba elemani nganga dola o fana mo bisina finesi anga niasa anga si ka kuma politique ton grâce société civile fana yo ani syndicat o gouvernement de ni beka anga kuma wala sa ubi bara mina akake jama sagoyi so la chema che fanga ti politique ton kelen sagoyi jamana best sagoyi de kanga so jamana be de kanga wasa kan si ga foka ke be ki itabolo don wa benga ni ay mi fana iko jira sharia mi parti kuna fanga yelema kala filu fana be ke sharia mi be kala fili nyefo kala fili kanga ke tugo mina no député utay krengrene ala o fana kanga yelema jamana sharia sumba no be wole ko constitution yelema kanga do fana na donc baraw kata ka fo pombi do damne ka do to yote abede kanga ta nyofe anyo de jira premier ministre la o wati fana couronelo ni bede kanga ke ka be kalutan saba min tora transition e ka ke ka be o kenanga to kuma nate nya fo ka baro damne ambaloda ka fo nitwi chema iber kulubali Jamil Bitar yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ale kuma min fɔ lajɛrɛ in kama o filɛ maliyɛnw ka bɛnfɛ la n'a bɛ temps min ta k'o ta k'a fɔ ne b'a ɲini bi ko transition ko dɔ ka fara a délai kan o tɛ mais ni maliyɛnw bɛnna min kan an ka baara kɛ n'o hakilina ye k'o 18 mois n'o dafara maliyɛn bɛɛ bi sa n'an bɛɛ sara a banna donc vraiment an ka jamana y'an ta ye o k'a to an k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya bi sɔrɔ a kɔnɔna na an k'a dilan sen na pour que segin kana k'a kɔ tuguni coup d'état joli tugula ɲɔgɔn na Mali la an bɛna continuer au cadre ko preselen no ube poste ko de no fe ube joro ko no fe an to la de an go zena ni Mali président be swandi a twandi jelen aka ka tife election trikilenga na ni mo shi fanga la tuguni an be fede fanga in take Malion ga fanga e fanga ko amen be na le aka ko sa région mo amna bla en appliquer nous la de election bi ke election yuli bale awa ne ba fo Malion ne ko ibe ga bi njogo mina 2022 election tse ga temalla Malion ga jeno ambaloda ka fo ni tuye Jamil Bitar kanye kuma kolomara tedere benyonya ubi sabati sira min fe ka Mali bila basigi menen kono ala kanga jamana blo sira ka nambura ye la kana bala kumu kono na kunungo kurumari dogofri dugume be ko misra kauseti marfatiku yu kunda yiga kunungo ukwani somara nege kanye shegi foka tabla nege kanye tane kele una uni mautu benyona ko so ke mafla de kuntaru ka furula utara bala ulula kelengoni se ayre klawo e marfacho yere la kisema soro kisema se ka dunga bulla ase ayre klawo ya dogoni mene ka tanui o sefe dozo segera kana ko ngera gele fo mafla ni tura ola misra kauset konana yasa ka pratika da mambal meke do be ni watina ambal meke bimi le dogofri ambal meke ye kuna foni soro ko kunungo sogomada fe ka damine sogoma nege kan wolofla fo kana se nege kan tan watuma ko marfatigi jekulu do wulila kukunda misra kauset kan ko fa kera gele bay uni dugulamo ni onja ka mafla ni tola ako kera tugudi ako kera tugum anga dumsami nga furu be no jama furu lo tala jama furu lo ye manga chula ka dumsani kete mitaka parce que kise chana ko rakadila o ko rakay kon sera ka buli kana su o amboro la ngamta dumsani nyini ngo na nidu ko kono andara so jatiga wale kebo kuma ka janda anye pour ko nonay
an kɔni taara don jan kɔnɔ kami sɔgɔma 7h fo 11h ko ka mugu cana ten an ka mɔgɔ fila kɔni ni kɔni sera ka to. O mɔgɔ fila min tora o kun ye jɔnni ni jɔnni ye olu tora dugu jumɛn na? Olu tora dugu min na misira kɔfɛ kelen gura tangara kelen ye Sakakɛ Tarawele olu le mɔgɔ fila ni tora baara in na. Wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛra denmisɛnnin min nɔfɛ o denmisɛnnin o kunnafoni kɛra cogo di? An kɔni ma kunnafoni sɔrɔ ye an ma su ye an ma ɲɛnama fana ye an kɔni ka jate la kɔni u y'a minɛ ka taa n'a ye de n'an kɔni fan bɛɛ lajɛ an ma su ye an ma ɲɛnama ye an kɔni ka jate la u y'a minɛ ka taa n'a ye de ni ye denmisɛnnin yɛrɛ minɛ ko filanan de u fɛ o parce que waati dɔ la ko in yɛrɛ daminɛ waati min o y'a sɔrɔ a bɛ a fa ka misiw de gɛn kungo kɔnɔna na misicɛ ninnu kɔnɔna na u y'a ni a ka misiw bɛɛ cɛ minɛ ka taa n'u ye bon a mɛn'u bolo kalo kelen ni dɔɔnin u tilala k'u bila u nana so. Donc sisan ni misi t'a bolo bilen an n'a dɔ kɔni kɛ pour que k'a yɛrɛ balo donc ni y'o baara sira de ka sisan donc u bɛ jabaforo dɔɔni mun ta pour que an ka se ka balo dɔɔni sɔrɔ u tun b'o baara de la. Kunun nin kɛlen donsolakaw ye wulikajɔ kɛ maa fila in kɔfɛ maa wɛrɛ ma kasara nin na kɔni. Bon maa wɛrɛ ma dangara nin na nka mɔgɔ dɔw banana mɔgɔ kelen de kɛra banani juguman ye o kɔni sera ka taa dɔgɔtɔrɔso la. Mara in kɔnɔna la kumaw bɛ yen sanga ni waati bɛɛ ko sigafɔw bɛ yen waati kelen kɔnɔ nin b'a la ka taa ka ɲɛsin mɔgɔw ma mun de bɛ k'o kɛ. Bon mun bɛ k'o kɛ Kulubali sigafɔ tɛ tiɲɛ ye o. Parce que kɛlɛba de bɛ sigi ka fɔ ka kɛlɛ fɔ mais sigafɔ bɛ yen nɔ ni kɛlɛba fila ma sigi ka fɔ marafa b'e bolo ka na ne nɔfɛ marafa bɛ ne bolo ne ko ko ne ka sigafɔ kɛ marafatigi fila de bɛ sigi ka fɔ a bɛ kuma a bɛ bɛn donc kɛlɛ bɛ ban mais marafatigi fila tɛ sigi ka kuma ko mɔgɔ wɛrɛw de bɛna sigi ka fɔ kɛ ni mɔgɔ wɛrɛw cɛ n'a fɔra ko sigafɔ kɔni ka k'o la o sigafɔ kɔni o tɛ taa ɲɛfɛ nka an kɔni bɛ mun kɔni fɔ jamana ye ani an mun fɔ malidenw kɔni ye ko u jɔ u jɔyɔrɔ la parce que mɔgɔ ninnu an bɛ ka ɲɔgɔn nɛgɛ de an bɛ ka ɲɔgɔn musalaka di an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna a ka kunna kɔni mais mɔgɔ wɛrɛ tɛ dɛ an ka fulaw de don fula minnu b'an juru fɛ dɛ olu yɛrɛ de bɛ ka nin baara ninnu kɛ parce que kunun yɛrɛ mankan kɛlen mɔgɔ yɛrɛ min tora u y'a ka téléphone ta ka weleli kɛ mɔgɔ min yɛrɛ min weleli kɛ yɛrɛ an b'a dɔn an kɔni bɛ yan nɔ an kɔni tɛ taa s'u ma n'u kɔni nana s'an ma an ka yɔrɔ la an seko ye mun ye an b'o kɛ fura foyi t'o la. O kɔfɛ an ye kunnafoni sɔrɔ ko kunungo wuladafɛla fɛ kunungo k'u tilala ka wulikajɔ ta ka ɲɛsin dɔgɔfili dugu dɔ fana ma n'o ye Gomakura ye o kuma ye tiɲɛ ye wa? O kuma ye tiɲɛ ye mɔgɔ minnu banna m'u jɛnaja yɛrɛ baara daminɛ waati min na u nana ni mobili marafɛnw ye ka n'u jɔ falada la ka kisɛ ci mɔgɔw la waati kɛra n'u b'a bila ka na ni mɔgɔ u y'a tigɛ an fana ka mɔgɔw b'a bila ka taa an fo ka taa se fitiri ma mugu kɔni ma jɔ ka sɔrɔ a ma mɔgɔ si sɔrɔ o senfɛ. Munna ninnu de nɔrɔmɛ yɔrɔ in na k'u ti fara yen na dɛ? Bon an kɔni ma se k'a kun dɔn n'a sɔrɔ fɛn kɔni don u taara n'an ka misi bɛɛ ye u ye misi bɛɛ cɛ k'an ka malo jeni an ka malo minnu fala kɔfɛ u y'a bɛɛ gosi k'a bɛɛ ta u yɛrɛ ye malo fɛn bɛɛ bɛ yen nɔ an tɛ se k'a malo hakɛ yɛrɛ fɔ an ka ɲɛnamaya kɔnɔ misi min taara dɔgɔfili komini misi bɛɛ lajɛlen fɛ a ka taa misi 30,000 u y'a bɛɛ minɛ ka taa n'a ye an taara u bɛ k'an kɛlɛ kun o kun na foyi t'an bolo yan sanu t'an bolo wari t'an bolo an bɛ k'an dahirimɛ de ɲini an bɛ malo yɛrɛ sɛnɛ Mali bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko kɔlɔ kɔni bɛ malo sɛnɛ de k'a dahirimɛ ɲini n'a fɔra tuguni ka tila ka na kɛlɛ don i senkɔrɔ tuguni ka na bin i ka yɔrɔ la k'i kɛlɛ ko ala ko kɛlɛ ni ala ko don misiri bɛ dugu bɛɛ kɔnɔ an nana sɔrɔ misiri bɛ dugu kɔnɔ maa bɛɛ bɛ seli n'an ma se k'o yɔrɔ de faamu n'a sɔrɔ fɛn min don ni jamana de b'o ɲɛdɔn wala ni maa min yɛrɛ de b'o ɲɛdɔn k'o fɔ an yuru k'o de mɛn n'a sɔrɔ an bɛ ka kɛlɛ kun mɔgɔ ma an ka se k'o kɔni dɔn ni t'an t'an kɛlɛ kun dɔn dɛ. An balɔrɔ k'a fɔ nin tun ye dɔgɔfiri ka dɔ kan ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'a kɛra marifa fɔlɔ cira yɔrɔ min na o fan fɛ Kawusɛti yɔrɔ la o kɔfɛ yaasa ka kunnafoni dafa hali bi an ye dɔgɔfirika wɛrɛ k'ale fana sɔrɔ nɛgɛjuru sɛbɛn nin waati na an balimakɛ bɛ min? Ablaye Kulubali ne bɛ dɔgɔfiri. An balimakɛ kunungo wulikajɔ taara ka ɲɛsin dɔgɔfiri ma wulikajɔ sigiyɔrɔma 2 Bonyango marifatigiw fɛ a ko kɛra cogo di? Ablaye Kulubali n b'i fo k'i barikada i ka wulikajɔ la ani i ka cɛsiri la ani i ka fasali ɲumanya la anw ye dɔgɔfirikaw ye bi kunungo sɔgɔmada fɛ wulikajɔ taara ka dɔgɔfiri dugu dɔ sɛgɛrɛ ko Kawusɛti cɛ dɔ a n'a dɔgɔfɛ olu de taara u ka foro la k'u to la maa minnu de bɔra tu la n'o ye Mamudu Tile jɛkulu minnu dagalen don anw dala yan ka marifa ci ta ka ɲɛsin u ma donc u bolila k'u ɲɛsin dugu kɔnɔna ma ala y'a kɛ u ye dɔgɔkɛ sɔrɔ k'o minɛ donc kɔrɔkɛ nana don dugu kɔnɔ ka na ɲɛfɔ lakana tigɛlama minnu bi yɔrɔ sécurité n'o ye donsolakaw ye donsolakaw ye wulikajɔ ta kɛ dɛrɛngɔfɛla sɛgɛrɛ min kɛ mais sécurité min taara maa kun bɛ dɔgɔ quoi parce que olu y'a essayé k'a fɔ k'u bɛ taa dɔgɔnin de nɔbɔ mɔgɔ sɔrɔ ka se k'a sɔrɔ jaa nin jamakuluba jalen don tu la k'u kɔnɔ u ye marifa ci ta ka ɲɛsin dɔgɔfiri donsolakaw ma ala kɔni y'a kɛ mɔgɔ 2 ni tora a la donc kunnafoni carinna o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko nin problème bɛ Kawusɛti donc arafɔri wulila k'u kunda Kawusɛti kan arafɔri bɛ taa se tuma min na donc u dimina tu la o taara quoi ni yɛrɛ ma da o kan bilen. Arafɔri min wulila k'i kunda yen nka o kun ye arafɔri sugu jumɛn lakanabaaw don wa walima arafɔri sugu jumɛn y'i kunda Kawusɛti kan sabu ka se ka taa maa ninnu gɛn ka taa. donsolaka minnu bɛ anw fɛ yan o donsolakaw kelen tɛ kunnafoni di mɛn dɛ donc o arafɔri de wulila k'u kun da Kawusɛti dɛrɛngɔfɛla kan o taara sɔrɔ mɔgɔ min bɛɛ lajɛlen kɔni taara ka ban o y'a sɔrɔ u ye mɔgɔ 2 kɔni faga donc arafɔri taara ka t'o maa 2 ta ka se ka n'olu kɛ suturaliw bolo da quoi k'an to
o jama jawla u labana ka foyi dɔgɔfiri dugu bɛ ko Gomakura u labana ka foyi o falakɔfala fana fɛ k'u to yen nɔ ka marifakisɛ fili kana dugu kɔnɔna na donsow fana taara kɛ ka fan bɛɛ lajɛlen fa n'o ye lakana tigilamɔgɔw ye u fana y'u jaabi ni marifakisɛw ye donc marifakan durula min kɛ u labana ka taa tuguni nin daga kɔni de bɛ anw dala yan su ani tile ka nin ko ninnu tɛ senna sanga ni waati bɛɛ dɔw fana b'a fɔ ko donsolaka minnu bɛ yen ko donsow de b'a la ka kɛlɛ in juguya e ka jaabi ye mun ye Abdoulaye Kulubali dɔgɔfiri bi sigi min na bi wallahi ala ani dɔgɔfiri donsolakaw barika parce que donsolakaw de nana ye ka lakana sabati ka fa bɛɛ lajɛlen sécurité mɔgɔ sɔn jaadisi jɛkulu min kana se ka don an kan u ye sumaw jeni u ye baganw cɛ u ye cɛnni sugu bɛɛ kɛ ka don dugu yɛrɛ kɔnɔ kɔnɔ k'a kɛ k'u bɛna dugu kɔnɔ kɛ batɛmɛsira ye ala ni dɔgɔfirikaw ko donsow barika o de sen de ka kɛ n'i ko i bɛ donso bɔ dɔgɔfiri bi u bɛ dɔgɔfiri dugu kɔnɔna u b'a kɛ batɛmɛsira hali sini o ma donsow de labɛnnen don an bɛ bɛn maa kan k'an bolola nafolo tɔni min b'an ka dugu kɔnɔ k'olu sécurité o kɔni ala ni donsolakaw barika an bɛ don min na kunna fɔ bi dɔgɔfiri bɛ donsow ka sigi la bi parce que ni mankan kɛra kuma o kuma ali kunun o sɔrɔsiw nana mais sɔrɔsiw bɛna waati min na o y'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la maa ninnu fana taara ka ban sɔrɔsiw ninnu kɔni y'an hakilisigi kumaw fɔ an ye mais n'anw y'an sigi de ka jamana kɛ sɔrɔsi sécurité in kɔnɔ u bɛna an mago sa pewu yanni sécurité kana dɛ anw de fana de bɛ wuli k'an yɛrɛ lakana ni min fɔ jamanatigiw ye hali bi vraiment u ka dɔgɔfiri lajɛ dɔgɔfiri san ka lajɛ a kɛ dɔgɔfiri ti mali dɔ ye bi dɔgɔfiri ka ɲɛnina dɔgɔfiri ka tɔɔrɔ la ni ye jamanaden kelen ka marifa ta k'a b'a yɛrɛ ka i b'a dɔn jamana kɔni a ma jɔ a jɔyɔrɔ la n'o tɛ anw ti marifa ci si dɔn anw ka baara ye sɛnɛ de ye ani mɔni ani jago anw b'o de dɔn mais ka na ye dɔgɔfiri ka de wuli ne ka marifa ta k'a b'a yɛrɛ kana i b'a dɔn jamana kɔni jamana ma jɔ a jɔyɔrɔ la ne bɛ min fɔ jamanatigiw ye hali bi u ka wuli k'u jɔ o jɔyɔrɔ la anw b'an ka impôt sara an b'an ka taxes sara an b'an ka nisɔngɔ sara mɔgɔ sɔn an ka se ka lafiya an ka so de mais n'a kɛra ka o bɛɛ bɔ anw dala bi ka anw bila ɲɛni minɛn kɔnɔ ka jamana to yen nɔ marifa b'olu bolo avion b'u bolo kɛlɛkɛminɛnbaw b'u bolo kɛlɛ bɛ ka farabugu minɛ kalo 5 an bɛ don min na komi i n'a fɔ bi maa ti don maa ti bɔ fo n'i taara avion na n'i y'a mɛn jamanaden jigi tɛ foyi jamanatigi kɔ u ka wuli k'u jɔ o jɔyɔrɔ la hali bi an balona k'a fɔ ni tun y'an balimakɛ dɔ kan ye ko kura dɔgɔfiri ye kuma kolomara tɛ dɔ ye ni ba ye cini kɛ wulu kan ka samɛ dodongɔrɔ mana kahi sanga fo jamana wulu kan ka fɔ k'olu ta yɔrɔ kɔni o y'u kamana gan wulu kan ka samɛ kan ka wulu fa yen de ala kan ka jamana basigi n'o tɛ an bɛ kuma o kuma na bi yɛrɛ lakana jɛkulu fɛn o fɛn bi yɔrɔ o yɔrɔ a bɛɛ a fɔra cogo min na jamana jɔyɔrɔ dɛ o de dɔgɔra kɛnɛ kan n'o tɛ i bɛ taa marifa ta cogo di k'i ka foro to yen i bɛ taa i jɔ k'i b'i yɛrɛ lakana cogo di k'a sɔrɔ e ka jagokɛyɔrɔ ta walima i dayirimɛ ɲini ko b'i kamana kan u ti sara u ti foyi kuma min na ne ni waleyaw kabini a bɛ daminɛ waati min na dɔgɔnɔw ka mara kɔnɔ na nin daminɛna ye de wele bɛɛ bilala ka dɛsɛ lakana tigilamaw bɛna na t'u jɔ hali sini ka maaw ka lakana sabati komi an ko maa dɔn cogo min na e ka dɔn ci wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso b'a la min ni sɛsibɔn tɛ kelen ye o b'a yira k'a fɔ fɛɛrɛ b'a la yɛrɛ de kan ka tigɛ la jamana fɛ hali bi ka maaw bila u ka hakɛ kɔnɔ n'o kɛra a dɔ bɛ dɔ la n'olu de b'a la ka marifa ta ka maaw jigi sigi yɔrɔw la maa si t'i bila nin ko ninnu na fɛn fɛn bɛ ka kɛ bi an bɛ taa ka segin a kan dɔwɛrɛ tɛ dɛ jamana jɔyɔrɔ ye min ye e ka don o dɔgɔyara kɛnɛ kan maaw ɲɛkɔrɔ fo jamana k'o de kɛ n'o kɛra basigi ni lafiya b'an ka mara sɔrɔ ala k'o hakilila ɲuman ni k'o sabati n'an bɔra yen an b'a dɔn k'a fɔ n'i y'a sɔrɔ o kɛra kurumarikaw fɛ yen dɔgɔfiri marabolo kɔnɔna na B3 o ye ka dɔn k'a fɔ Ndenbugu komini an b'a dɔn k'a fɔ komini Siribila Bunde u kɛlen ka wulikajɔ ta ka ɲɛsin yen ma o kununko kelen la fo kɛra sababu ye jariwala tigilama ninnu donsolakaw ye maa 2 bɔnɛ u ni na o ko sen fɛ yaasa k'o pɛrɛtigɛ d'a ma yɔrɔ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ye kilo 60 de ye n'a janyana yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma an balimakɛ dɔ bɛ o yɔrɔ la yen n balimakɛ bɛ min ne bɛ ɲɔnɔ an balimakɛ ye kunnafoni sɔrɔ ko kununko sɔgɔmada tilegan fɛ jariwala tigilama dɔw ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin B3 mara maa dɔw ma k'a kɛra sababu ye k'u ni donsow kɛra ɲɔgɔn na ko fɔ maa 2 ni tora la a ko kɛra cogo di karamɔgɔ n b'i fo k'i waleɲuman dɔn kununko alamisa nɛgɛ kaɲɛ 8 ka taa fo nɛgɛ kaɲɛ 10 waati maa danajugu olu nana B3 tɔn dɔ bɛ an bɛ min wele ko sifɔnpɔn a sɔrɔla k'a fɔ dɔ ka jabaforo bɔ o yɔrɔ fan fɛ maa danajugu ninnu bɛ tɔgɔ na ye ka na maaw girin ka bɔ yen B3 donsow ye wulikajɔ kɛ k'u bɛna yaala kɛ n'a sɔrɔ o bɛ yen o kɛrila ɲɔgɔn na o ye B3 donso 2 datugu olu fana ye wele bila NJK daga donsow ma olu maa 8 nana ka na dɛmɛ don B3 donso 2 la ni ka se ka maa danajugu ninnu k'u gɛn ka bɔ yɔrɔ kofɔlen na n'o ye sifɔnpɔn ye o sangani kɔnɔna na maa 8 min nana ka bɔ NJK daga la u ye maa 2 jigi ka bɔ maa danajugu ninnu na kelen min kɛ o ye bolimafɛn ni ka a don kɔfɛ boli la ka taa min ye dugu fan fɛ dugu min n'an bɛ min wele ko Donbugu o taara yen fan fɛ o
wele bilala ka ɲɛsin an ka olumasiri tabaw ma olu ye wuli ka jɔ kɛ o yɔrɔ bɛɛ la mobili 17 yanni olu bɛ se o y'a sɔrɔ min y'an ka bamanan olumasiri tabaw ye olu ye dangarikɛ maakofɔlɔ ninnu na k'a ladɔnniya k'a fɔ an ka bamanan olutasiri taba ninnu maa ma bana u la ɲɛ ma to u la wa fɛnɛ ma tiɲɛ u ma taa ni fɛn wɛrɛ ye. u tun ye maa 2 min datugu donsolakaw la o maa 2 olu sera ka sɔrɔ kɔni. maa 2 min datugura donsolakaw la olu sɔrɔla Enidukura daga fana donso 8 olu bɛɛ fana ye u yɛrɛ sɔrɔ. ne bɛ wele da kɛ ka ɲɛsin an ka sanfɛmɔgɔw ma n'o ye farajɛla fanga tigilamɔgɔw ye min ye an ka kubeda ɲɛma n'o ye Baba Komanda. Alamisa tɛmɛnen ni kunungo alamisa tun y'a tile 8 ye ale ye wele da kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma yaasa bɛnɲanya o bɛ se ka sabati sigida la. o min kɛra o tilara alamisa juma o 2 den kelen ye bɛnkanni daminɛ musow kan ani npogotigiw kan. bɛnɲanya min fɔlen min filɛ an y'a ye k'a fɔ bɛnɲanya a sabati cogo tɛ n'a fɔra kuma ko sigikafɔ kɛra maa dangajugu min bɛ wuli n'u ka walejugu kɛw ye k'a kɛ maaw la ni wulikajɔ ma kɛ n'a fɔra ko fa dɔ k'a dabila fa dɔ bɛ tila ka wuli ayiwa an ma fɛn fɔ ma la dɛ n'a aw ko sigida kɛlɛ don ko jadi kɛlɛ tɛ ni jadi kɛlɛ tɛ sigida kɛlɛ mun bɛ filadenw fana bila ka taa bɛn musow kan u ka foro la kula bɛ bɔ ka hakɛ to k'u bɛ kafoɲɔgɔnya ɲini u ni ɲɔgɔn cɛ o ye gɛlɛyaba ye. i bɛ la ka kuma min fɔ o kɛra mara jumɛn kɔnɔna la. nin bɛɛ lajɛlen kɛra marala n'o ye ɲɔnɔ marabolo ye kɛrɛnkɛrɛnma sigida dɔ bɛ yen ko yɛrɛdɔn saɲɔna o komini a kɛra yen a kɛra INF foro kɔnɔ n'o ye bɛnkanniw ye a kɛra INF bayiw kɔnɔ sifɔnpɔn yɛrɛ ye dan ye yɛrɛdɔn saɲɔna ni Toridaba ko komini ni ɲɔgɔn cɛ. jɔnniw taara k'u bɛ bɛn jɔnniw kan. filadenw minnu bɛ yen an ka dugulen filadenw u dɔnnen don u faw dɔnnen don olu de taara k'u bɛ bɛn INF musolakaw ka u ka forow la a n'a npogotigiw. bɛnkanni sugu jumɛn don ka se k'u ka forow dun ni baganw ye wa walima kafoɲɔgɔnya bɛnkanni de. kafoɲɔgɔnya bɛnkanni muso yɛrɛ dɔ o ye a ka cikɛ falo ni k'a ta k'a ye an ka filaden dɔ kunna ko ne y'i dɔn wa n'i ye cɛ ye i bɛ se ka se ne ma. o ye fɛn dɔ ye a ma ɲi sigida la pewu a kɛ bɛ sababu ye ka muso yɛrɛ sira bi musow ka gɔn sɛbɛkɔrɔ mɔmɛ ka gɔn yɛrɛ kɛ si ye hali u tɛ se ka taa gɔn si yɛrɛ bɔ. Attention, attention, attention. Nous vous informons que nous sommes en rediffusion de cette émission. Abnou meka jemu kamil lame 600. Ameka segi akande nankoma rediffusion. Aniche agalamelula. Radio Bamako 24. an baloda k'a fɔ ni tun ye an balimakɛ dɔ kan ye ka bɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na min ye B3 ale maraw fanfɛla fɛ kuma kolomɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye jamana in kɔnɔ bi basigi ni lafiya ala ka sabati n'o tɛ a tɛ dɔn bi maaw b'u ko yɔrɔ min na ka taa u ja yɔrɔ min na lakana hali bi ala ka yakubaya n'an bɔra ye katikaw ka polosi ɲɛma n'i y'a sɔrɔ o ye musolaka ye Tɛnɛma Sangare olu ye wulikajɔ kɛ u ka wulikajɔ kalo 2 in kɔnɔ na ka na se an bɛ waati laban min na u y'u tɛgɛ da maaba caman kan n'o ye waliyajugu kɛbaaw ye waliyajugu kɛba belebeleba camanba u y'u tɛgɛ da olu kan kojugukɛlaw olu minɛni min kɛra a b'a ɲɛfɔ Tɛnɛma k'a kɛra cogo di. Comme an ka patrouille tɛ sigi a bɛ yala fan bɛɛ a bɛ patrouille la waati min na u ye mankan mɛn kulekan équipe gɛrɛ la équipe y'a ye k'a fɔ ko fulaw ni population bɛ ka dɔw bugu mɔgɔ 2 kun don u y'u minɛ bon u y'a ye marifa 2 a n'a kisɛw kelen ye PM ye kelen ye PA ye a kɛra kantigi la tɛmɛna péage la dɔɔni dɔrɔn u sera fulaw ka yɔrɔ la cogo di kulekan bɔlen sɛgɛsɛgɛli daminɛlen sisan anw fɛ an kelen k'u minɛ u ko ko olu nana fulaw ma de ka marifa bɔ ka jɔ ko fulaw k'u ka wari bɛɛ bɔ ka d'u ma k'u ka baganw fara ɲɔgɔn kan u mɔgɔ 2 dun kelen b'a la o de ye ɲɛmɔgɔ ye ni bɛɛ b'a fɔ ma Camu a tɔgɔ de Mamadu Camu ale Mamadu Camu marifaba in tun b'ale bolo n'an b'a fɔ ma ko PM pistolet mitrailleur o tun b'ale bolo ani chargeur 2 fali kisɛ la a tɔɲɔgɔn dɔ an ka artisanw bɛ marifa min dilan an b'a fɔ ma ko PA dɔw o tun b'o bolo fulakɛ kelen i ja la gɛlɛya a y'u lamɛn dɔrɔn remorque dɔ nana fulaw tun bɛ ka remorque min kɔnɔ k'u ka sagaw don a kɔnɔ o remorque in nana k'a y'aw ka sagaw bɔ sira la a y'u fara ɲɔgɔn kan donc fulakɛ kelen y'i ja la gɛlɛya y'i kɛ marifa fitinin bɛ min bolo a y'i k'u kan donc Camu min tun jɔlen don kɛlɛkɛ marifa b'ale bolo ale ye kisɛ ci an bɛ ala barika da kisɛ in ma se mɔgɔ ma donc fula tɔw fana y'u jala gɛlɛya u nana fara ale kan ka kule mɔgɔ tɔw bɔra o de bɛnna n'an ka patrouille fɛn n'o ye u nana u nɔkan kalaman na u nana minɛ o cogo de la donc olu minɛ ka na mɔgɔw tun joginnen don kojugu donc an taara n'u ye dɔgɔtɔrɔso la sɔgɔma u fari lafiyali vers wula fɛ an ye interrogatoire daminɛ donc tuma bɛɛ de tun ye n'u ye fula mun sɔrɔ u b'i ka wari bɛ bɔ i poche kɔnɔ u b'i ka bagan fana minɛ la ka taa ni min ye firifiri dɔɔni tun b'o tigi faga u t'u ka su da dɔn an yɛrɛ t'a da dɔn kuma min bɛ se ka fɔ ka fara kan nin ye Camu minɛ ko 3nan de Mali polisi fɛ Camu minɛna 99 Kayi nin ko kelen in na Camu minɛna 2018 Bamako Kalabankoro
commissariat fɛ nin ko kelen na an fana filɛ k'a minɛ nin ko kelen na défrilen filɛ nin fana ko kelen donc sɛgɛsɛgɛli in kɔnɔ an yɛrɛ bɔra n yɛrɛ tun bɛ ɲɛfɛ an taara kungo kɔnɔna na u ye sagiw dugu yɔrɔ min na taara u ka sagi labɔ o dugura kantigila toujours kɔ min bɛ kantigila dingɛ kɔnɔ n taara dugu tu kɔnɔ donc an ye sagi fila in ye an y'a ye marifakisɛw tɔ tun b'a kɔnɔ a kɔntɔnna marifakisɛ 65 tun bɛ yen marifa fitinin n'o a b'a fɔ ma ko PA o kisɛ 12 tun b'o kɔnɔ ani marifakisɛ bɛ don foroko min kɔnɔ a b'a fɔ ma chargeur o fila fana tun b'a kɔnɔ ko mun tun bɛ to ka évoluer drali de kɔnɔ samedi o samedi mais n'u ye samedi kun kelen bila olu de tun bɛ évoluer samedi la drali la donc sufɛ yan'u tun ka na sagatigiw fɛ u ye mɔgɔ 3 o lamɛn sufɛ drali la ye 22 heures yan fan u taara olu da tu kɔnɔ u poche kɔnɔ wari bɛɛ bɔ u ka telefɔniw minɛ dɔw muso ka tulu tun b'u kun y'olu minɛ ani tew ani basimugu an y'o de ye sagi ninnu kɔnɔ donc u ɲininkalen sisan a y'u jɔrɔ a la ko tiɲɛna k'olu de ye kojugukɛlaw ye katila namini kɔlɔkani sira kita sira kantigila péage kɛrɛfɛ k'olu de b'a bɛɛ kɛ cɛkɔrɔba min fagara drali la k'olu de nɔrɔ olu ka groupe de nɔrɔ chauffeur min fana fagara a ka mobili kɔnɔ shell kɛrɛfɛ kanbela sira fɛ k'olu fana nɔrɔ o y'a sɔrɔ kalo tɛmɛnen in na kabini u ye a fagali ni a mɔgɔ barakɛ daminɛ kantigila an tun wulilen don ka jɔ o wuli ka jɔ la an tun ye sagi dɔ minɛ o sagi tun b'an bolo yan donc an y'o sagi labɔ marifakisɛ dɔ tun b'o kun an y'o yir'u la ko awɔ k'o y'u ka sagi dɔ ye ko don na u gɛnna u ma sɔrɔ donc u bolitɔ sagi tilar'u la an bɔr'u nɔ na ka an ye sagi min sɔrɔ k'o y'u nɔ ye donc u ka barakɛli tɛ se ka fɔ ka ban kɔni fɛn fɛn kɔni kɛra yan kati n'a lamini kɔnɔ u jɔra la k'a fɔ ko olu de nɔ donc an ye percussion continuer toujours an taara u ka sow f'u ye an ye fɛn wɛrɛw bɔ yen an ye surasufiniw bɔ yen parce que u tun bɛ surasufini ninnu de don u yɛrɛ k'i b'a fɔ ko surasu polisi fini b'a la armée militaire fini b'a la armée de l'air complet kelen b'a la donc n'u y'olu don ani surasu samara surasu marifa de b'u bolo kɛlɛkɛ marifa de b'u bolo wajibi mɔgɔ min t'u don i b'a fɔ ko surasu de don mais surasu tun tɛ an y'o teni sɔrɔ u ka so u ko awɔ k'olu tun y'o de don u bɛ fɛn kɛ en même temps an y'a sɔrɔ sɛni belebeleba fila n'a kandida fana an y'o sɔrɔ u ko k'u taara u y'o bɔ yɔrɔ min na mais olu ta tɛ u kɔni y'a ta u ka solikɛyɔrɔ dɔ de la bon a fɛnw ka ca fɛnmisɛnninw ka ca clé USB b'a la telefɔniw b'a la parce que n'u tun ye mɔgɔw fɛ u bɛ mɔgɔw ka telefɔni minɛ a la telefɔni ka ca clé USB ka ca carte mémoire ka ca an ye fɛn caman minɛ yen nɔ o défilé la o cas kelen tɛ o y'a sɔrɔ an tun ye cas dɔ wɛrɛ kɛ o tun ye escroc ba dɔ ye o escroc in fana ale ye 20 ni kɔ de bɔ an ka dɔnnikɛla dɔ kun mori dɔ kun a ko ale yɛrɛ to ka taa mori in fɛ a bɛ taa baara kɛ mori in fɛ donc a y'i profité de baara in kɛ sen fɛ a ko mori ma ko ale bɛ se ka na ni sɛnɛkɛ mansiw ye komi morikɛ in yɛrɛ bɛ sɛnɛ fana kɛ donc k'a bɛ se ka na ni sɛnɛkɛ mansiw ye a bɛ se ka na ni bɛnniw ye ka di morikɛ in ma ani personnel donc morikɛ in don cogo filɛ a ka jeu kɔnɔ a ye 5 di cɛkɔrɔba 2 di 1,100,000 1,60,000 u nan'i to la ko ale ni Burkina président min ɲɔgɔn dɔn ko o y'a fɔ ko morikɛ bolo ka di o bɛ se a ka baara la donc k'a b'a denmuso kelen d'a ma furu la mais ko furu nafolo ye 100,000 ni 40,000 an ka morikɛ in y'a di kɔfɛ tuguni ko denmuso nana ka na bɔ a ye a dilan Mali la ko bɛ hôtel dɔ la u kan k'o fɛɛrɛw n'u ka entretien o cayara kojugu donc n'i ye nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a ye dugukolo kelen papier dɔ fana di ko Burkina président y'o di ko dugukolo bɛ Wagadugu de donc ko ale bɛ fɛ morikɛ ka taa so dɔ jɔ yen a ka dugu la parce que morikɛ bɛ se baara la o papier fana constitution a ye wariba fana minɛ a la donc an ye calcul kɛ calcul bɛɛ lajɛlen bɛ na 20,20 ani 70,000 de ma a jɔra a la ko effectivement ale ye wari kɛ a ye du dɔ san a y'o joli daminɛ yɛrɛ o tun bɛ dénaissance la donc morikɛ ni muso fana a taara yɔrɔ fu fana feere ma ka papier fu kɛ ka d'o ma donc an ye nin papier bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka fara le 29 o tun ye baarakɛla wɛrɛ an welela 2 heures ko butitigi dɔ bɛ kamalen dɔ bɛ ta la u bɛ ɲɔgɔn bɔ la donc patrouille fana tun man jan équipe de patrouille taara sur le lieu taara so effectivement kamalen dɔ bɛ butitigi dɔ bolo u bɛ ɲɔgɔn ta ka terrain na an y'a minɛ a minɛna ɲininkali kɛlen butitigi ko k'a nana ale fɛ k'a bɛ nɔnɔ san a bɛ nɔnɔ san k'a ye 100 bɔ ka d'ale ma ale ye nɔnɔ boîte ta ka d'a ma a bɛ ka nɔnɔ boîte d'a ma waati min a y'a ye cɛ ye kamalen ye marifa jɔ a la ko ne mana nɔnɔ kama ko nana i b'i ka wari i ye fɛn fɛn sɔrɔ i b'a bɛɛ bɔ ka jan a wari la n nana wari ɲini de kama donc butitigi ye marifa in ye ale yɛrɛ ko k'ale fɛ denmisɛnninw ka kulonkɛ marifa de don immédiatement a y'i kɛ cɛ in kan a y'i k'a kan kɛlɛ de daminɛna kabini butigi kɔnɔ fɔ kɛnɛma donc weleli kɛlen sɔrɔ an ka patrouille ye man jan taara o y'a minɛ a jɔra a la o marifakisɛ ni o tigi fana an y'o minɛ olu mɔgɔ damadamani an y'o de différer les 4 devant le parquet pour que lakana ka se ka sabati il faut que population yɛrɛ fana ka fara lakananikɛlaw kan lakana ka se ka sabati u bɛ se ka fara anw ka cogo di ka information di n'i ye weleli kɛ joona a ka ca ala fɛ bolo bɛ se ka bɛn n'a sɔrɔ o kojugu kɛtɔ la mais n'i y'u makun k'a ko kɛlen kɔ mɔgɔw talen ka sɔrɔ ka weleli kɛ a ma nɔgɔn dɔɔni. an b'a la dɔn k'a fɔ nin tun ye katikaw ka polisi ɲɛma kan ye
musolaka don ka kɛ fo ka waleɲuman ka tanu ka barikada cɛsiri min bɛ bi n'i y'a sɔrɔ u bɛ k'o ta k'o banba bi jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na nga i kɛgoya o kɛgoya dɔ bɛ sɛ namara feerema ye n'o bɛ taa so dɛ n'a fɔra k'a fɔ morikɛ sigilen don e de bɛ maaw kungo lajɛ walima ka maaw taa sira f'u ye e yɛrɛ filɛ ka se ka na e nɔfɛ ka na e tromper k'i hakili suɲɛ ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ morikɛ ɲɛmaaw ye nin b'a jira caman na k'a fɔ k'a caman bɛ yen i b'u mankan mɛn dɔ wɛrɛ tɛ dɛ n'i y'a sɔrɔ tɔrɔnpeli min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ a caman bɛ yen u bɛ min d'a ma o kan o ɲɔgɔnna kɔlɔlɔ de bɛ na nin sira ninnu fɛ kuma kolomana tɛ dɔ wɛrɛ bi nin n'a ɲɔgɔnna fɛn o fɛn bɛ yen an ka mara kɔnɔ yarabi ala ka fura bɔ a bɛɛ lajɛlen ka woro ɲɛma basigi ni lafiya u b'an ka jamana sɔrɔ cogo min na k'u ye maa ninnu minɛ ko caman kɛ u bɛ minɛ tiɲɛ don lakana tigɛlaw an b'u fo nin yɔrɔ in na kuma caman u b'a fɔ an ye olu ye finitigilakaw u tɛ se ka kuma fɔ nka olu bɛ caman minɛ k'a di a bilali kɔni t'olu ka sira i b'a sɔrɔ u bɛ tila ka bila k'o to jamana kɔnɔ na so bɛ minɛ bi a ye dɔ fa walima a ye marifa ci dɔ la bɛɛ b'a dɔn k'a ye gɛlɛya kɛ ka t'o di kuma ni kelen ko u bɛ tila ka wulikajɔ kɛ ka t'o bila dɔ yɛrɛ tɛ dɛ ka wari dɔ sara k'o bila o tuma o soma dɔw bɛ olu b'a fɔ ko a minɛna waati min na k'an wulila k'an jɔ kosɛbɛ walima ka taa ko dɔw sigi sen kan k'o kɛra min kɛ k'a bilala zo yɛrɛ ti dɔ yɛrɛ ɲini bi n'a y'ale minɛ a ka se ka lakanabaw sɔrɔ ale ka bilada ma a ka tila ka na ka n'o waleya kelen kɛ n'o ma bɔ ni sariyaw ma baara kɛ ka olu baaraw sen bɔ an ka jamana kɔnɔ na a dɔ bɛ dɔ la kojugukɛ dabilali bɛ gɛlɛya de ala ka kelen ɲuman d'a ma n'an bɔra yen an b'a dɔn k'a fɔ bɛnkan min sigira sen kan kununko o bɛnkan min n'i y'a sɔrɔ n'a sigira sen kan kidali bɛnkan min kɛlen filɛ yalima bi a bɛ hukumu jumɛn de kɔnɔ na Ismaël Fane an k'ale lamɛn. baramu kuma bɛ ka fɔ nin n'a bɛ fɔ o ma ko CFA n'o ye comité de suivi de l'accord d'Alger accord in kuma yɛrɛ caya jamana in kɔnɔ parce que i b'a ye k'a fɔ accord in kuma nana fɔ k'a sɔrɔ maliyɛnw ma consulter a la maa minnu tun bɛ k'olu tun bɛ gouvernement kɔnɔ bi n'a caman y'i taara yɛrɛ sɔrɔ M5 RFP la olu maa damadɔni fana tun bɛ accord in kɔnɔna la accord in kuma bɛ kɛ wagati min na a dɔw bɛ yen olu tun ye accord défend a dɔw ko olu ma kuma wagati fo u bɔlen gouvernement kɔnɔ olu nana fɔ ko accord in man ɲi k'a tɛ tɛmɛ n'i ye nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan accord ye bɛnkan de ye bɛnkan dɔ de tɛmɛna an balima banbagaciw o ni Mali gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ donc n'i ye gouvernement ko kuma fɔ a fɔlɔ bɛna kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye jamana ɲɛmɔgɔ ale bɛ maliyɛn bɛɛ de représenter sariya kɔnɔ hali n'a sɔrɔ ni vote kɛra ni maliyɛn bɛɛ ma vote a ye mais minnu taara voter n'u ye électeurs ye o fanba kilancɛ min taara voter a ye donc an bɛ se k'a fɔ ko ale de bɛ ka Mali représenter donc kuma min tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan sɛbɛn kɔnɔ président de b'o dɔn a ka kan bɛnkan sɛbɛn in a ka taa ɲɛfɔ maaw ye maaw k'a ɲini k'a faamu mais n'i y'a jate minɛ maliyɛn fanba kilancɛ bɛɛ bɛ bamanankan nin mɛn kosɛbɛ mun y'a to nin ko in yɛrɛ kɛlen don ka kɛ dagabawuli ye an bolo parce que communication kɛcogo ma ɲa an ka faamaw fɛ accord ko in u kɛlen don ka ko ta k'a di kalankɛlaw de ma maa mun ni tubabu kalan kalan a ko kɛlen bɛ kasara ye il faut que u ka don an ka tubabukan na ka accord ko in ɲɛfɔ mɔgɔw ye kosɛbɛ a donnen bɛ mɔgɔw kunna ko accord in si man ɲi ko n'a kɛra ko Mali bɛ fara hali maa kalannenba minnu bɛ yen bi hali an ka gouvernement yɛrɛ kɔnɔ walayi i b'a caman lajɔ a caman ma accord in kalan k'a daminɛ page kun fɔ page laban a ka kan accord in ka ɲɛfɔ maaw ye surtout minnu bɛ tuguda la ka maaw lasigi ka accord ko in ɲɛfɔ an ka tunuka la n'o kɛra sisan sabali b'a la sa u bɛ bɔ a la pewu n bɛna fɛn dɔ fɔ maliyɛnw ye u k'o faamu kilalikaw filɛ nin ye u ye piège dɔ di anw ma an de bɛ ka pelusi yɛrɛ k'u ye parce que tout le temps an b'u ka fɛnw tɔgɔ fɔ tout le temps n'u ye ko dɔ kɛ an b'a bila réseaux sociaux kan an yɛrɛ de bɛ k'u ka baara fanba k'u ye ka sɔrɔ an yɛrɛ t'a kalama an bɛ ka pelusi k'u ye o dɔ ye jumɛn ye n'u ye tagamana an ka drapeau kan n'o ye Mali drapeau ye i b'a ye k'a fɔ an yɛrɛ b'o ta k'o bila réseaux sociaux kan an fana bɛ tila ka taa u yɛrɛ ɲuman k'u ka Azawa drapeau n'an fana ma t'o siri fali la an bɛ t'o jeni ka fɛnw kɛ u bɛ yɛlɛ an ma parce que an yɛrɛ bɛ ka publicité k'u ye u ka communication de ka ɲi kosɛbɛ u bɛ se communication na u b'a dɔn tigitigi olu bɛ Mali de kɔnɔ u bɛ voyager ni Mali passeport de ye Mali passeport de b'u ka fɛn bɛɛ kan u bɛ voyager n'o de. an b'a dɔn k'a fɔ ne tun ye Ismaël Fane kan ye a y'a fɔ cogo min na kɛlɛ tɛ taa ni fɛɛrɛ tɛ n'an ye yɛlɛma don kow la k'a dɔ bɛ dɔ la basigi ni lafiya an mago b'o la o bɛ sabati n'an bɔra yen an b'a dɔn k'a fɔ ka denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan ni k'u tin don ɲɔgɔn na o tɛ kɛ dɔ wɛrɛ ye bi sanko jamanadenw basigi ni lafiya bɛ se ka don ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na o fɛɛrɛ tɛlima k'o ye senandola de ye o baara bɔra ka sigi sen ka jolakaw fɛ kalo tile 30 o kɛnɛ kan min ye ka dɔn k'a fɔ Dawuda Fɔnba ale tɔgɔla kubukun don a kɛnɛ kan min ye jalatigɛba ye ale b'i kɛ nisɔndiya yira sen fɛ an k'a lamɛn. Ne tɔgɔ ye Nakanpe Burama Kulibali ne ye Julaka ye
on bi e bɔra ka file fiyɛ sisan ndola in a kɛra cogo di bolo bon alhamdulillah me ala fo ka ala barika dɔ la fɔlɔ parce que an y'a dabɔ ni min ye a labanna n'o ye mankan ma bɔ a la foyi ma bɔ a la sukɔrɔ kɛra sukɔrɔ filɛlen ye alhamdulillah me ala fo ka ala barika da an balana k'a fɔ jalatigɛba kɔfɛ kulu minnu tun bɛ ɲɔgɔn na olu kapitɛniw fila bɛɛ b'i kɛ nisɔndiya yira sen fɛ an k'u lamɛn. ne tɔgɔ cɛmɛ siribe ne ye AS Tripano kapitɛni nisɔndiyaba de ye nin ye ka se n yɛrɛ ma quoi bari ka kupu sɔrɔ bɛɛ b'a dɔn o ma nɔgɔ quoi donc an ye baara min se ka se fo finali na n bɛ foli kɔni di joueurs ma ani coach mu an ye baara min kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ nin y'o résultat de ye. ani minnu tun bɛ ɲɔgɔn na e bɛ mun fɔ olu ye. tiɲɛ yɛrɛ la n kɔni bɛ foliba d'u ma u y'an sɛgɛn kosɛbɛ u y'an ɲɛ gan yɛrɛ yɛrɛ de donc u ye baara kɛ kosɛbɛ o kana décourager nin ye ballon d'or de ye fo dɔ ka gagner dɔ ka perdre. an balana k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ kapitɛni olu kɔfɛ alihar ale b'a ɲɛfɔ an ye nisɔndiya min tun b'ale la ale b'a ye min bɔra fo segu an ka lamɛn. ne tɔgɔ alhadarul salik ne sigilen don segu ne ye ada membre fondateur ye. i ye jɔla yan hukumu jumɛn kɔnɔ. bon n nana jɔla yan parce que an dɔgɔni dawuda fɔnba c'est un grand leader ale ye coupe in kɛ donc coupe in kɔnɔna na ada y'a accompagné donc an fana nana an ka contribution kɛ quoi. an balana k'a fɔ alihadar kɔfɛ a denba o ye Keyitalakaw furumuso ye Fatumata Sango an ka lamɛn. ne tɔgɔ madame Keyita Fatumata Sango ne ye jɛkulu damadɔni présidente ye o dɔ la kelen ada ye association pour le développement de l'Afrique an hakili o dɔnnen don kosɛbɛ an natɔ an y'a ye k'a fɔ Dawuda Fɔnba yɛrɛ kupu in tɔgɔ dalen don mun na jeune leader de don. an balana k'a fɔ o kɔfɛ denba bɛ yɔrɔ min na denfa bɛ yen Abudu Kulubali sigida yɛlɛ ɲɛma ale tun y'a denfa ye ale yɛrɛ y'a kɛ nisɔndiya yira a ye min fɔ o filɛ. ne tɔgɔ ye Abudu Kulubali ne ye association sigida yɛlɛ ɲɛmɔgɔ ye Mali kɔnɔ an bɛ jɔ i la nisɔndiya kɔnɔna na ka d'a kan an ka lasigiden bɛ jɔ i la ni o ye Dawuda Fɔnba a n'a baarakɛɲɔgɔnw u y'a laɲini ka kubu dɔ bila sen kan ni o ye ndolantan ye ka se ka jɔ i la denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan kun mun na jamana bɛ ka basigi ɲini ni o ye sigi ka fɔ ka se ka don adamadenw ɲɔgɔn cɛ donc sigida yɛlɛ an y'a jateminɛ k'a fɔ o sira telima ni sifin kunda o ye ndolanci de donc an balana k'a fɔ yaasa k'a bɛ kun cɛ Dawuda Fɔnba yɛrɛ a yɛrɛ ma kɛ nisɔndiya dɔgɔya ko sen fɛ an ka lamɛn. ne tɔgɔ ye Dawuda Fɔnba ne ye sigida yɛlɛ président ye Jola yan nɔ bi e yɛrɛ bɔli Bamakɔ ka na nin kupu in kɛnɛ kan fɔlɔ a bonyana hakili ma parce que mɔgɔya ye a kɛɲɛ n'a kimiya ye mais fɛn dɔw bɛ yen nɔ i tɛ se k'olu sara sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ donc an bɛ fo kupu ma da hakilina wɛrɛ kama jeunes bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min ka bɛn ka yɛ. an balana k'a fɔ ne tun ye Dawuda Fɔnba kan ye a bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ka se ka wulikajɔ kɛ jɛkulu caman bɛ Bamakɔ k'u bɛɛ kalan ɲɔgɔn na sango denmisɛnninw bɛ se ka sigikafɔ kɛ o y'a kunba de ye ala ka na tila ye sabati sango basigi ni lafiya b'an ka jamana sɔrɔ n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔ ka Siri Kulubali mun b'i bolo bi. an karamɔgɔ an bɛ taa Cadi jamana kɔnɔna na ntɛnɛndonw fanga sinamatɔ ɲɛma caman kɔni minɛna k'a datugu ka sababu kɛ sibiri dɔw o ye nisɔngoya taama dɔ boloda ka kɛ min ni jamana ɲɛmaayaso tun ma jɛ ni a ye nin ko yɛrɛ kɛra tuma na tuma min na jamana ɲɛmaa Idris Debi Itino ale tun ye ka jamana ɲɛmaaya ɲinini foroba baaraw sigili kun sen na a ka fanga ɲinitɔ jɛkulu maaw fɛ o y'a jira k'a fɔ ko avril kalo tile 11 natɔ ko jamana ɲamakalata baaraw kɔni kan ka kɛ maa min ye nisɔngoya taama nin boloda ka kɛ o y'a jira k'a fɔ k'olu ka ɲinini tɛ dɔwɛrɛ ye ko Cadi jamana ɲɛmaayaso ko a sira falelen tɛ sa yaasa kiiri bɛ se ka tigɛ a tigɛcogo la cogoya minnu na n'an bɔra an bɛ taa Nizeriya jamana kɔnɔna na jamana kɔrɔya fan fɛ décembre kalo tile 11 tɛmɛlen n'a hakili b'a la k'a fɔ ekɔliden maa 344 min tun minɛna ni ka tununiw ye ka sababu kɛ maa jugu minnu tun bɛ k'o minɛ ni kɔsada fɛ u nan'u yɛrɛ kofɔ ka jira k'a fɔ k'olu ye Boko Haram banbagaci wale tigilamɔgɔw ye ko kojugu wale min kɛra k'olu de ye a kɛ tarata tɛmɛlen février kalo tile 4 kunnafoni kɔni bɔra ka bi ka jira k'a fɔ ko maa jugu ninnu k'u dɔw nana ka n'u yɛrɛ kofɔ ka jira k'a fɔ ko kɛlɛkɛminɛ ninnu k'olu ye kɛlɛkɛminɛw bila ka sababu kɛ ni bɛnkan sɛbɛn dɔ tɛgɛnɔbilakɛla u ni Zamfara mara ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɔra an bɛ taa États-Unis jamana kɔnɔna na Sena wasabulon kɔni ye procès kura kɔni dayɛlɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaakɔrɔ Donald Trump ma nin y'a siɲɛ 2nan de ye États-Unis jamana tagu kɔnɔna na jamana ɲɛmaa ka wele bɔgɔ jɛlen ka siɲɛ 2 ka tugu ɲɔgɔn na u k'a ma procès en destitution siɲɛ fɔlɔ la sɛgɛsɛgɛli kɔni bisamisɛnnin kɔni ganna Donald Trump ale ka surunna donnaw la maa caman yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko nin procès in k'a kan ka ta Donald Trump kama wa ko a bɛ jamana sariya kɔnɔna na fɛnɛ n'an bɔra an bɛ taa Sénégal jamana kɔnɔna na finitigilakaw kɔni ye wulikajɔ sugu bɛɛ kɛ yaasa ka maa jugu ninnu kɔni gɛn ka bɔ Casamance mara kɔnɔna na jɛkulu maramafɛntigi minnu tun bɛ ka suna kɔni tigɛ ka bɔ maaw ɲɛna n'u bɛ wele ko combattant du MFDC maaw olu kɔni u ka maramafɛnw kɔni minɛlu la mugujugu fo ka taa se ɲɛnaminimafɛn kuntan minnu tun b'u bolo Sénégal finitigilakaw kɔni ka wulikajɔ kɔni kɛra sababu ni ka olu minɛ u la ka caman gɛn ka bɔ nin mara kofɔlen in kɔnɔna na an karamɔgɔ min sɔrɔ kɔfɛ kunnafoni dɔ de tun ye nin an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka bɛn ɲɔgɔn ani k'o sabati nin de bɛ dan sigi kunnafoni la bi min lasɔrɔ balimakɛ n'aw denkɛ fɛ Abdoulaye Kulubali ka foli ni tani ka ɲɛsan bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ k'an lamɛn jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan
aw ni caga kulomajɔ la ka to bɛ nin kan a k'an bɛn don wɛrɛ nin kɛnɛ kelen in kan